remercions le Seigneur pour la semaine qu'il nous a accordée. Non seulement qu'il a été avec nous dans nos préoccupations, mais il nous a fortifiés. Il nous donne encore l'occasion d'être à son écoute aujourd'hui. La fois dernière, quand nous nous sommes entretenus, c'était autour d'un prophète du nom d'Élie et des prophètes Baal. Et Dieu a exaucé la prière d'Élie. Au point que le peuple entier s'est écrié pour dire l'Éternel seul est le vrai Dieu. Nous avons tiré les enseignements et nous nous sommes encouragés. Aujourd'hui, nous allons encore aller avec un grand homme de Dieu qui en réalité est le remplaçant d'Élie. Ce qui me permet de dire que le thème autour duquel nous allons nous entretenir est la relève bien assurée. Souvent, ceci pose des problèmes. Comment remplacer un homme qui s'est investi, qui a tout donné et qui a fait en sorte que le peuple reste dans la lumière de Dieu? D'ici là, prions. Seigneur, nous te disons merci pour tout. Tu nous as gardés, tu nous as nourris et pourvus à tous nos besoins. Nous voici actuellement autour de ta parole. Tes enfants réunis ici veulent t'entendre et tirer profit de ton enseignement. Parle, tes enfants t'écoutent. T'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Le texte de réflexion se trouve dans 2 Rois chapitre 4, les versets 8 au verset 17. Je fais la lecture. Un jour, Élisée passait par Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. » Élisée étant revenu à Sunem, se retira dans la chambre haute et y coucha. Il dit à Géasi, son serviteur, « Appelle cette Sunamite. » Géasi l'appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, « Dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler au roi pour toi au roi ou au chef de l'armée? » Elle répondit, « J'habite au milieu de mon peuple. » Et il dit, « Que faire pour elle? » Géasi répondit, « Mais elle n'a point de fils et son mari est vieux. » Et il dit, « Appelle-la. » Géasi l'appela et elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, « À cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. » Et elle dit, « Non, mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. » Cette femme devint enceinte et elle enfanta un fils à la même époque, l'année suivante, comme Élie lui avait dit. Amen.
Masakɛw filanan sura 4 verset 8. Don dɔ la Élisée tɛmɛna Sunem dugu kɔnɔ. Muso fɛntigi dɔ tun bɛ yen. O ye Élisée karaba ka dumuni kɛ a ka so. K'a daminɛ o don na, ni Élisée tun bɛ tɛmɛ tuma o tuma, a tun bɛ don o muso ka so ka dumuni kɛ. O muso y'a fɔ a cɛ ye ko, ne y'a dɔn ko nin cɛ ye Ala ka mɔgɔ sɛnuman dɔ ye. Ne b'i deli, an ka bonmisɛn dɔ jɔ a ye sangaso sanfɛ, k'a kɛ a sigiyɔrɔ ye, ka dalan kelen bila a ye yen, ani tabali, ni sigilan, ani lanpan. Ni a nana an ka so tuma o tuma, a na jigi ye. Don dɔ la, Élisée taara Sunem. A taara o sangaso kɔnɔ ka i da. A y'a fɔ a ka baaraden Gehazi ye ko, i ka nin Sunem muso wele ka na. Gehazi y'a wele, muso taara Élisée yɔrɔ. O tuma la, Élisée y'a fɔ Gehazi ye ko, i k'a fɔ ni muso ye ko, a ye an ladon kosɛbɛ. Ayiwa, sisan, an ka mun kɛ a ye? An ka kuma masakɛ fɛ, wala kɛlɛbolo kuntigi fɛ a ko la wa? Muso ko, ne bɛ hɛrɛ la ne ka mɔgɔw cɛma. Élisée ko, an ka mun kɛ a ye? Gehazi ko, a filɛ, denkɛ t'a fɛ, a cɛ fana kɔrɔla. Élisée y'a fɔ a ye ko, muso wele ka na. Gehazi y'a wele, muso nana i jɔ soda la. Élisée y'a fɔ muso ye ko, san wɛrɛ ɲan tuma, nin waati yɛrɛ la, i na denkɛ sɔrɔ. Muso ko, ayi, ne matigi, e min ye Ala ka cɛ ye, i kana i ka jɔnmuso lafili. O muso ye kɔnɔ ta, o san na yɛlɛma ka denkɛ bange ka kɛɲɛ ni Élisée ka kuma fɔlen ye. Amen. Amina. Comme je le disais tantôt, I ko n tuma la k'a fɔ cogo min na, Élie a été un grand prophète Eli kɛra a dama kiraba ye. et a fait beaucoup de choses sous un roi impie. Ani a ye kobaw caman kɛ masakɛ jugu dɔ ka waati la. Un roi qui ne cherchait que sa propre gloire. O masakɛ in tun tɛ foyi wɛrɛ ɲini a yɛrɛ nɔrɔ kɔ. Et avec Jézabel avait réussi à détourner le peuple de la vraie adoration. Ani a muso Jezabel o kɛra sababu ye ka Ala ka jama bali Ala sɛnuman batoli la. Élie a fait ses preuves. Eli ye a seko jira. Mais le temps est venu où Dieu a décidé de le prendre. Nka wagati sera Ala yɛrɛ y'a latigɛ ka Eli ta. Et cela sans qu'il connaisse la mort. Ala ye Eli ta k'a sɔrɔ Eli ma saya dɔn. Vous pouvez trouver cela dans 2 Rois chapitre 2, N'i taara masakɛw filanan a sura 2 la, verset 1 à 12. verset 1 ka se 12 ma o bɛ sɔrɔ yen. Dans ce texte, O yɔrɔ la, Élie avait compris que le départ de son maître était proche. Élisée y'a faamu ko ale ka karamɔgɔ n'o ye Eli ye ko o taa tuma surunyana. Et à 3 reprises, Ani siɲɛ 3 ɲɔgɔn. Élie a cherché à le laisser quelque part pour partir. Eli ye cogo bɛɛ kɛ walasa ka Élisée to yen ka taa. À Bethel, Ka taa Betel, à Jéricho, ka taa Jériko, à Jourdain. ani Jourdain. Mais Élisée a tout fait pour être en ces lieux. Nka nin bɛɛ la Élisée y'i cɛsiri walasa ale ni Eli ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yen. Et au verset 9 du chapitre 2, Verset 9 sura 2 la, Élie se tourne vers Élisée ayiwa Eli y'i ɲɛsin Élisée ma. et lui pose cette question. Ani ka ɲininkali k'a la ko, Demande ce que tu veux que je fasse pour toi avant que je ne sois enlevé d'avec toi. i bɛ min fɛ i ka o ɲini ne fɛ nin wagati la sani ne ka taa ka bɔ i kɔrɔ. Élisée va répondre Élisée ye a jaabi ko, qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit. Élisée ye a jaabi ko, i ni lamɔni siɲɛ 2 o ka kɛ ne kan. Élie dit, Eli ko, tu demandes une chose difficile, ko i ye fɛn gɛlɛman ɲini dɛ. mais si tu ne me vois pas pendant que je serai enlevé d'avec toi, Nka ni i ma ne ye sabula ne kɔrɔtara ka bɔ i kɔrɔ, cela arrivera ainsi, a na kɛ o cogo la ten. sinon cela n'arrivera pas. N'o tɛ o tɛna kɛ dɛ. Et comme il continuait à partir, Ka o to taama la ka taa ɲɔgɔn fɛ, à un moment donné, wagati dɔ nana se, il y a eu des chariots en feu ayiwa wotoro tasumamanw de yera. qui ont entraîné Élie Olu ye Eli sama. et il fut enlevé au O ciel. cogo de la Eli kɔrɔtara ka taa sankolo la. Les fils des prophètes, Ayiwa kiraw denkɛw, et il faut que nous l'expliquons un peu, fo an ka o ɲɛfɔ il ne dɔɔni. s'agit pas des fils génétiques. N'a fɔra kiraw denkɛ, o tɛ ko
denkɛw don minnu bɔra kiraw bɔnsɔn na o tɛ. Mais aujourd'hui, on parlera plutôt des disciples des prophètes. nka bi an b'a fɔ ko kiraw ka kalandenw. Et ont tout fait pour retrouver Élie. olu ye o seko bɛɛ kɛ walasa ka Eli ɲini k'a yɔrɔ dɔn. Et cela n'était pas possible. nka o ma se dɛ. Et comme en traversant le Jourdain, k'a to u b'a la ka Jourdain cɛ tigɛ tuma min. Élie avait tapé l'eau avec son manteau. Eli tun ye ji gosi ni a ka guloki ye. Ce manteau était resté entre les mains d'Élisée. o guloki tun tora Élisée bolo. Et Élisée aussi va faire le même geste ani Élisée fana ye Eli ka o wale kelen kɛ ni o avec guloki le ye. même résultat. ni o guloki ye ani ka o jaabi kelen sɔrɔ. La passation était ainsi assurée. o kɛla sa ayiwa yɛlɛmani kɛra fanga dira Élisée ma. C'est ainsi qu'on arrive au chapitre 4, o cogo de la an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ fo sura 4 kɔnɔ. où une veuve avait des problèmes. k'a ye k'a fɔ cɛsamuso dɔ gɛlɛya tun bɛ o dɔ kan ye. Le chapitre 4, versets 1 à 7, sura 4 verset 1 fo 7. son mari est mort, a filɛ o muso il cɛ a sara 2 enfants, denkɛ 2 b'a bolo. elle est endettée, juru fana et bɛ a la. quelqu'un est venu prendre ses enfants pour qu'ils travaillent. ani o jurunantigi nana ka a denw minɛ walasa olu k'a juru sara. Et elle va implorer la grâce de Dieu auprès d'Élisée. o cɛsamuso ye Ala ka nɛɛma deli Élisée fɛ. Et Élisée va lui demander, qu'est-ce que tu as? Élisée y'a ɲininka ko mun bɛ i fɛ. Au verset 2 du chapitre 4, ayiwa sura 4 verset 2 la. ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. muso y'a jaabi ko foyi tɛ i ka jɔnmuso bolo so kɔnɔ ni turudaga kelen tɛ. Et Élisée va lui dire, Élisée y'a fɔ a ye ko. va de partout ramasser des vases. ko taa i kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛɛ fɛ ka taa dagaw Tout ɲini. ce que tu peux avoir, i bɛ se ka daga fɛn o fɛn sɔrɔ. et tu vas les remplir. i ka na ni olu bɛɛ ye k'o Et bɛɛ c'est fa. ce qui a été fait. a kɛra ten. Et à un moment donné, il a demandé qu'on lui donne une autre vase. ani wagati dɔ nana se a ko denkɛ ka daga wɛrɛ d'a ma. Et l'enfant lui a dit, mais il n'y en a plus, tout est nka rempli. denkɛ ko a ma a dagaw bɛɛ banna. Le prophète saisi de cela, ayiwa kira ye o ye min kɛ. il a dit à la femme, maintenant va payer ta dette. a ko muso ma taa i ka juru sara. C'est après cet événement qu'arrive notre texte. donc o wale in de tɛmɛlen kɔ an ye ka yɔrɔ min kala o de sera ye. Un homme accompli. ayiwa nin ye cɛ ye min sɛbɛkɔrɔ Un dafalen. homme qui sait écouter Dieu. cɛ min bɛ Ala sɛbɛkɔrɔ lamɛn. Un homme qui sert Dieu min bɛ baara kɛ Ala ye. et sert le peuple de Dieu. ani ka baara kɛ Ala ka jamakulu ye. Était en train de voyager de village en a village tun bɛ ka taama dugu ani dugu la pour son travail, a ka baara senfɛ. annonçant les bienfaits de Dieu, ka Ala ka kobaw ni a ka fɛn ɲumanw ɲɛfɔ. annonçant les lois et les dispositions de Dieu. ka Ala ka sariyaw ni Ala ka tɔnw bɛɛ ɲɛfɔ. Et voilà qu'une femme ani a filɛ muso dɔ. du nom d'une Sulamite, ale ye sunamitika de ye. on ne donne pas le nom, a tɔgɔ yɛrɛ ma fɔ. mais elle est de Sunem. nka sunami muso dɔ don. Elle avait constaté le passage de cet homme. ale ye ayiwa ni cɛ kɔlɔsi a tɛmɛtɔ. Et c'est une femme qui avait quelque chose. ayiwa ni muso in dun fɛntigi don. À la différence de la veuve de Sarepta qui n'avait rien. danfara min bɛ ani sarɛbitika muso cɛ o ye k'a fɔ sarɛbitika muso tun ye fantan ye. Et Dieu avait dirigé Élie vers Sarepta. ani Ala tun ye Eli ɲɛsin ka taa Sarepta. Et cette fois-ci, cette Sunamite va vers le prophète. nka yanni nɔ de an b'a ye k'a fɔ ni sunamitika muso ale bɛ taa kira Eli nɔfɛ. Et pressa Élie pour qu'elle vienne chez elle. ani k'a deli Élisée fɛ walasa a ka na a ka so. En d'autres termes, que désormais, chaque fois qu'il passe par Sarepta, qu'il vienne loger chez lui. fɔ cogo wɛrɛ la ka a ɲini ayiwa Élisée fɛ ko kuma o kuma n'a bɛ tɛmɛ o ka dugu kɔnɔ a ka na ja ale ka so. Mes chers amis, cela fait beaucoup réfléchir. ne balima teriw nin bɛ an bila miiri la dɛ. Quelqu'un que tu ne connais pas, i tɛ maa min dɔn. qui n'est pas de ta race, min n'i tɛ siya kelen yɛrɛ ye. que tu invites gentiment à venir chez toi. k'o tigi wele ka na i ka so. Ça, c'est une chose compliquée aujourd'hui. o y'a dama ko gɛlɛn ye bi. Parce que les hommes sont devenus de plus en plus mauvais. sabula mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ juguyara. Je me rappelle encore qu'il y a quelqu'un qui est venu à l'église hakili b'a la k'a fɔ balima dɔ delila ka na église kɔnɔ. et a voulu que je lui trouve un logement pour quelques jours. a ko n ma ko n ka jatigila ɲini a ye tile dama dɔ kɔnɔ. J'ai cherché ses compatriotes ayiwa n ye ani a jamanadenɲɔgɔnw ye olu ɲini. et ils ont consenti ani olu fana sɔnna. et ils l'ont logé chez un étudiant. ayiwa ka a laja
kalanden dɔ ka Mais so voilà que cet étudiant étant allé à l'école, nka tuma min na o kalanden bɔra so kɔnɔ ka taa kalandaga la le monsieur va chercher un taxi et veut vider la maison de l'étudiant. ayiwa dunan min nana ja a kan o taara mobili dɔ ɲini ani ka na kalanden ka sokɔnɔminɛnw bɛɛ cɛ Heureusement, Dieu ne dort pas. nka ka kari ala tɛ sunɔgɔ dɛ C'est comme si l'étudiant a oublié quelque chose. a kɛra i n'a fɔ kalanden taalen kalanyɔrɔ la Il a est ɲinina revenu à fɛn la dɔ kɔ maison pour le chercher. a y'i kɔsegin k'a bɛna o ɲini so Et kɔnɔ tuma trouve min qu'on est en train de faire un déménagement. a nana ye k'a fɔ mobili jɔlen don u b'a la k'a ka minɛnw cɛ k'o kɛ mobili kɔnɔ Et ils m'ont dit, pasteur, ça a été difficile. o ko n ma karamɔgɔ tiɲɛna a gɛlɛyara On a voulu te satisfaire an tun b'a fɛ ka i wasa et maintenant voilà le résultat. nka a jaabi filɛ nin ye an bolo Et cela fait en sorte qu'il m'est difficile aujourd'hui o de kosɔn a ka gɛlɛn bi kosɛbɛ ne ma de proposer un logement à quelqu'un de passage. k'a fɔ ko n bɛ jatigila ɲini mɔgɔ ye jango tɛmɛnba Mais voilà que Élisée arrive à Sunem. nka filɛ nin ye elize selen sunɛmu tuma min C'est une femme qui avait quelque chose. a sera nin muso in bara fɛn bɛ muso min Elle bolo va vers le prophète le supplier de o manger muso chez in lui. taara elize nɔfɛ ka a karaba a ka dumuni kɛ a ka so Mais mieux, ka fara o bɛɛ kan au verset 9, verset 9 na elle dit à son mari, a ko a cɛ ma je sais que cet homme qui passe toujours chez nous ne b'a dɔn ko nin cɛ min bɛ tɛmɛ tan don o don est un saint homme de Dieu. o ye ala ka cɛ sɛnuman dɔ ye Comment est-ce qu'elle a su? a y'o dɔn cogo di Peut-être de la manière dont le monsieur s'exprimait. a dɔrɔn ka kɛɲɛ ni ayiwa cɛ kuma cogo ye Peut-être le séjour qu'il a passé chez eux a été fructueux. ou bien a dɔrɔn a ye wagati kunkurunin min kɔ ka so o kɛra wagati ɲuman tɛmɛlen ye Ou du moins que Dieu a dû attirer l'attention de cette femme que ce monsieur n'était pas n'importe qui. wala ala ye a jira muso la cogo dɔ la k'a fɔ nin cɛ min bɛ tɛmɛ ten maa gansan tɛ Un saint homme de Dieu. ala ka mɔgɔ sɛnuman dɔ don Faisons une petite chambre haute an ka so manganin dɔ jɔ sangaso sanfɛ et mettons-y pour lui un lit, ani ka dalan dɔ bila a ye yen une table, ka tabali dɔ bila yen un siège, ani sigilan un dɔ chandelier, ani lanpan dɔ afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. walisa ni a nana an ka so tuma o tuma a ka se ka da yen C'est comme si il faut mettre le prophète dans toutes les dispositions pour qu'il puisse adorer son Dieu fɔ cogo wɛrɛ la ko ka fɛn bɛɛ sabati walisa ni kira nana a ka se ka to yen ani k'a ka ala et bato que a ɲɛ rien ma ne vienne à déranger son séjour. ani ko a ka o ala bato wagati la foyi kana dɛsɛ a la Le mari aussi écoute cɛ fana ye o lamɛn et accepte. ani a sɔnna Aujourd'hui, le partage entre femmes et hommes dans le ménage est difficile. bi ayiwa cɛ ani muso cɛ tilatilani nasira fɛ Mais a ma cette nɔgɔ tsunamite n'a pas fait les choses à sa tête, mais a fait d'abord la proposition à son mari et ensemble, ils ont réalisé le projet. nka nin sunamuka muso ale ma ko kɛ a kun fɛ dɛ a y'a ɲɛfɔ a cɛ ye ani u bɛnna kan tuma min a sɔrɔla ka ɲɛnabɔ Au verset 11, verset 11 la Élisée étant revenu à Sunem, elize kɔsegere ka na il sunɛ ma va se retirer dans la chambre haute, a taara o sangaso il va sanfɛ se ka coucher, ani ka i da ye mais quelque chose grignote un peu dans sa tête. nka fɛn dɔ b'a la ka munumunu a kunkolo kɔnɔ Lui aussi a un serviteur du nom de Géasi. ayiwa baarakɛden dɔ bɛ elize bolo o tɔgɔ ko geyazi Comme lui était aussi serviteur d'Élie. i ko ayiwa elize fana tun ye eli ka baaraden ye cogo min Élisée demande à Géasi de faire venir la femme. elize ko geyazi ma a ka muso wele ka na Et quand elle arrive, tuma min na ni muso sera le prophète lui fait une suggestion. ayiwa kira ye ɲɛfɔli kɛ a ye Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? ko yala an ka kuma masakɛ wala kɛlɛbolo kuntigi fɛ ni muso ko la wa Pour qu'il te fasse quelque chose. walisa a ka se ka fɛn dɔ kɛ muso in ye wa Elle répondit, muso ko j'habite au milieu de mon peuple. ko ne bɛ hɛra la ne ka mɔgɔw cɛ ma Comme pour dire, fɔcogo wɛrɛ la je rends grâce à Dieu. bɛ barika da ala ye Je n'en ai pas besoin. ne mago tɛ nin na Dieu m'aide et j'arrive au bout de mes efforts à faire quelque chose pour moi. ala bɛ n dɛmɛ ani n bɛ se ka n seko kɛ ka n mago ɲɛ Et la question que je vous pose, ani ne bɛ ɲininkali min kɛ nin yɔrɔ la o si ye vous nin ye étiez à la place de cette femme, ni aw tun bɛ nin muso nɔ na qu'auriez-vous demandé aw tɛna mun deli après un tel investissement? k'a ye k'a fɔ a ye a seko bɛɛ kɛ nin cogo la Mais le prophète continue. o bɛɛ la kira taara ɲɛ Il demande
aux serviteurs, qu'est-ce qu'on peut faire pour cette femme? Aye akabaraden Gehazi wele ko an bɛ se ka mun kɛ ni muso ye dɛ. Gehazi répond, Gehazi ko dans mes constats, il n'a pas de fils. ne ka kɔlɔsili la denkɛ tɛ ni muso fɛ Et dɛ. son mari est vieux. Wa a cɛ fana dun kɔrɔla. Et on fait appel encore à la femme Ɔ u ye muso wele ka na tuguni pour dire k'a fɔ ko que d'ici l'année prochaine, sanni san wɛrɛ yanni san wɛrɛ cɛ elle portera un enfant dans son sein. a n'a denkɛ sɔrɔ. Cela me fait penser à un autre grand homme, A bɛ n hakili jigi ayiwa Ala ka cɛba wɛrɛ la Abraham, min tɔgɔ ye Ibrahima kɔni. qui a reçu lui aussi des visiteurs. Ale min fana ye ayiwa tɛmɛbaaw ja a ka Il so. les a obligés à rester chez lui. A ye u wajibiya ka to a ka so Les a entretenus et nourris. ka janto u la ani k'u balo. Et quand ils devaient se quitter, Ani tuma min na ani u tun kan ka fara ka bɔ ils ɲɔgɔn na. ont dit à Abraham, U ko Ibrahima ma à la même période l'année prochaine, ko san wɛrɛ nin waati kelen yɛrɛ la Sarah aura un enfant. i muso Sara o n'a denkɛ sɔrɔ. Et Sarah s'est mise à rire Sara y'i den k'a kɛ yɛlɛ ye. parce qu'elle était avancée en âge. Sabula ale si kun janfara dɔɔni. Mais ici, Nka nin yɔrɔ la la femme ne rit pas, muso ma yɛlɛ dɛ. ne se moque pas, A ma yɛlɛ bɔ. mais elle a une doléance. Nka ayiwa fɛn dɔ b'a bolo ka fɔ kira ye. Mon Seigneur, homme de Dieu, Ne matigi Ala ka cɛ ne trompe pas ta servante. kana i ka jɔnmuso lafili dɛ. Cette femme devint enceinte, O muso ye kɔnɔ verset ta 17, verset 17 et na enfantant un fils la même époque, ani ka denkɛ sɔrɔ o wagati fɔlen la l'année suivante, san wɛrɛ kɔni. comme Élisée lui avait dit. I ko Elize tun y'a fɔ cogo min na. Mes chers amis, Ne balima teriw cela nous fait réfléchir à beaucoup de choses. nin bɛ an hakili sama fɛn caman nɔfɛ. Souvent, nous avons beaucoup de requêtes et de choses qu'on demande à Dieu. Tuma caman na ayiwa ɲinilifɛn caman bɛ an fɛ ka fɔ Ala ye. Mais rarement on ne réfléchit pas dans le sens de ce que je peux faire pour Dieu. Nka tuma caman na an tɛ miiri k'a fɔ anw bɛ se ka mun kɛ Ala ye an tɛ miiri o la. Jésus-Christ est mort et ressuscité. Yesu Kirisa sara ka kunu. Il a subi toutes sortes de tortures. A ye ɲangata sifa bɛɛ ku. Il est allé jusqu'à la croix. A taara fo gwɛngɛjiri kan. Et il a fait de nous aujourd'hui des enfants de Dieu. Ani ale ka o wale kɛra sababu ye anw bɛ wele Ala denw bi. Et parce que nous sommes enfants de Dieu, nous sommes co-héritiers avec Ka Jésus-Christ. d'a kan an ye Ala denw ye an ni Yesu Kirisa ye tiɲɛtaɲɔgɔnw ye. Mais en réalité, qu'est-ce que nous faisons de pratique pour Dieu? Awa anw dun bɛ mun yɛrɛ de kɛ Ala ye dɛ. Qu'est-ce que nous faisons de pratique pour les autres enfants de Dieu? Anw dun bɛ mun kɛ Ala den wɛrɛw ye dɛ. Qu'est-ce que nous faisons pour les serviteurs de Dieu? Anw dun bɛ mun kɛ Ala ka baarakɛlaw ye dɛ. Qu'est-ce que nous faisons pour les missionnaires engagés sur les champs de Anw dun bɛ mission? mun kɛ ayiwa cidenw ye dɛ minnu bɛ ayiwa cidenya foro kɔnɔ. Nous n'avons que des doléances. Ma caman na ɲinifɛn dɔrɔn de b'an bolo. Mais en tant qu'enfant de Dieu, quelle est la place que je peux? Nka ka d'a kan an ye Ala denw ye an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye. La Sunamite est dans la joie. Ni sinamu tɛ ka muso ale bɛ nisɔndiya Son mari est dans la joie, ani a cɛ fana nisɔndiyalen. car ils ont bien fait. Sabula u ye baara Et sɛbɛkɔrɔ en kɛ ka ɲɛ. retour, Dieu les a bénis. Ani o kɔ Ala dubara. Mais nous, on veut avoir la bénédiction sans rien Nka faire. tuma caman na ni anw b'a fɛ ka Ala ka duba sɔrɔ nka an labɛnnen tɛ ka fɛn kɛ. Cela ne marchera pas. O tɛ laban dɛ. Celui qui sème peu Mɔgɔ min bɛ danni fitinin kɛ moissonnera peu. o ka sɔrɔta na kɛ fitinin Paul le ye. dit clairement. Paul b'o fɔ ka jɛya. Si vous ne donnez pas assez, Ni aw tɛ caman di n'attendez pas à beaucoup. aw jigi kana to caman sɔrɔli kan. Et de grâce, ne pensez pas aussi que parce que vous avez beaucoup donné, que vous allez beaucoup recevoir. Nka aw kana miiri fana k'a fɔ aw ye caman di ko ka da o de kan na caman sɔrɔ Dieu, fana. dans sa fidélité, sait faire les choses à leur mesure. Ala ka a to a ka kantigiya kɔnɔ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka bɛn a cogo ma. La Sunamite, l'enfant grandit. Ni sinamuso a den Quand kɔrɔlen vous lisez le reste de l'histoire, n'i bɛ a yɔrɔ tɔ kala ka jigin. malheureusement, va mourir sur ses genoux. An bɛna ye k'a fɔ a ka denkɛ in o nana sa a sen kan. Elle ne s'effraie pas. A jigi ma tigɛ. Elle se lève A wulila avec un serviteur a n'a cɛ ka baaraden sur une dɔ ânesse ka et fali va dɔ à faliden dɔ Carmel ta trouver le prophète. ka taa kira nɔfɛ Karimɛli kulu kan. Et pourtant, dans les salutations,
hali ka sɔrɔ foliw la le prophète lui a demandé est-ce que ton mari, ton enfant vont bien? Elle a dit oui. kira Élisée y'a ɲininka ko i den i cɛ n'i denw k'u ka kɛnɛ wa a ko ɔwɔ hɛrɛ Bien bɛ que l'enfant était mort et que lui l'avait déjà déposé dans le lit du hali ka prophète. sɔrɔ a denkɛ kun salen don ani a tun ye o denkɛ su ta ka taa da kira ka dalan kan sɛŋɛso sanfɛ Après les salutations foliw kɛlen kɔ tuma min et les nouvelles, ani kibaruyaw dilen Élisée envoie Géasi avec un bâton Élisée ye Géasi ci ni bere dɔ ye en disant ne salue personne et que personne ne te salue, va toucher l'enfant avec ce bois. ko i ka taa i taatɔ la i kana mɔgɔ fo ni mɔgɔ y'i fo i kana laminɛni kɛ nka bere min bɛ bolo taa o da den ɲɛda kan Il a touché l'enfant, a y'o da den ɲɛda kan mais la vie n'est pas revenue. nka o bɛɛ la Lui ni ma est kɔsegin retourné den na quand le prophète et la femme aussi étaient en train de venir. ayiwa Géasi segira a kɔsegitɔ ani Élisée ani muso bɛnna o b'a la ka Élisée prend taa l'enfant, Élisée nalen a ye den ferme la ta porte ka datugu et se met à prier. ani k'a daminɛ ka Ala À deli prier. ka Ala deli 2 fois de suite, siɲɛ fila ɲɔgɔn la vie revient à o l'enfant kɔ ni kɔsegira et den na on le remet à la tsunami. ani a ye den di a ba ma Pour dire que Dieu est fidèle dans ce qu'il fait. k'a jira k'a fɔ Ala ye kantigi ye a ka kɛtaw bɛɛ la Ce qu'il commence, a bɛ fɛn min daminɛ il l'accomplit. a bɛ o laban Et depuis là, il a affaire avec le Dieu de la résurrection. kabini o wagati la Ala min bɛ su lakunu dɛ a n'o baara de bɛ a n'o bɛ baara la Et ɲɔgɔn fɛ Élisée fait la différence avec les autres prophètes des idoles. ani Élisée bɛ danfara don ani batofɛn wɛrɛw ka kiraw cɛ Parce que Dieu écoute ses prières et l'exauce. sabula Ala bɛ Élisée ka deliw lamɛn ani k'aw jaabi Dieu est l'auteur de la vie Ala ye ɲɛnamaya dibaa ye et il le donne. ani a b'a di Jésus-Christ nous dit, Yesu Kirista ko je suis le chemin, ne ye sira ye je suis la vie. ne ye ɲɛnamaya ye Celui qui vient en moi ni mɔgɔ min nana ne ma sera sauvé. o na kisi Et aujourd'hui, bi kɔni en écoutant ce message, maa min aw b'a la ka nin wajuli lamɛn qu'est-ce que l'Esprit de Dieu tourne en toi? Ala nisɛnu b'a la ka i hakili sama mun nɔfɛ Qu'est-ce que tu dois faire? i ka kan ka mun kɛ Et si il y a des choses à faire, ni kɛtaw bɛ yen que Dieu éclaire dans ta pensée, Ala ye minnu jɛya i hakili la mets-toi à l'œuvre. i sen don baara la Et si tu n'as pas encore accepté Jésus-Christ, n'a y'a sɔrɔ i ma sɔn Yesu Kirista ma fɔlɔ viens à lui. na Yesu Kirista ma Il a le pouvoir de te donner la vie éternelle. se bɛ a fɛ ka ɲɛnamaya bamali Et d'i tu ma ne connaîtras plus l'enfer. ni o kɛra bada e tɛna jahanama sidɔn bilen Enoch n'a pas connu la mort, il a été enlevé. Enoch ma saya sidɔn ale sanayɛlɛla Genèse 5, 24. Genèse sura 5 verset 24 Élie n'a pas connu la mort, il a été enlevé. Eli ma saya dɔn a sanayɛlɛla 2 Rois 2, 11. masakɛw 2 sura 2 verset 11 Et le Dieu qui a fait ces choses-là ani Ala min ye o kobaw est kɛ en mesure de le faire pour toi. o fana bɛ se ka o ɲɔgɔn kɛ e ye Viens à Jésus. na Yesu Kirista ma Non seulement il te mettra en valeur, a na i kɛ maa sɛbɛ ye mais il te donnera une vie éternelle. nka a na ɲɛnamaya bamali d'i ma Que le Seigneur vous bénisse. matigi ka dubaw ye Prions. an ka ladeli Te rendons grâce, Seigneur, parce que tu es ce Dieu fidèle. De génération en génération, tu as envoyé des hommes et des femmes pour conduire ton peuple et pour les diriger. Aujourd'hui encore, plus que jamais, tu envoies tes serviteurs de partout, mets sur leur chemin des hommes et des femmes disponibles comme cette tsunamite, afin que rien ne vienne à les manquer et à les empêcher à travailler correctement dans le champ. Nous qui t'avons accepté, fais en sorte que nous soyons des supports sûrs pour soutenir tous tes enfants en mission, afin que l'évangile puisse toucher le Mali entier. Merci parce que tu es à l'œuvre. Merci parce que tu le feras à cause de ton grand nom, au nom de Jésus-Christ. Amen. amen Que la grâce de notre Seigneur Jésus, an matigi Yesu Kirista ka nɛɛma l'amour de Dieu ani fa Ala ka et la kanuya communion du ani Saint-Esprit nisɛnu ka jɛɲɔgɔnya soient avec vous. o ka kɛ aw bɛɛ fɛ Bon dimanche. Ala ka kari diya an bɛɛ la